tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain me tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba awo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma edo war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan tosebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibsa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala alamsay Desember kalo kletan nani samba fla ani mugan saba o bismillah mali kuna foni jabarani ka bamana kan kuna foni keneka fon damnena amala donya ka fo bi alam sadu Desember kalo kletan nani samba fla ani mugan saba were kon kela domba mi ni were kon kela posi kun kan ko ma ulu fe bi ulu yere kon u ka journée de posi journée mondiale de posi ulu yere kon o ke walo ko ulu la client wa ira ka fo ulu yere kon nga journée de la posi ko were kon be ke 100 octobre kalo kle konontona ko ganyina ta were kon masika la be ke ka bena o kum kon nana were kon ne bita ka u ka nyanaje were kon la client a kon nana wa ira ka fo ulu ka journée de la posi ko were kon ya a yere kon ya marya takadi anga premier ministre Dr Choguel Kokala Maigamani alere kon ne kene inde baya ko sebe ani aga marabulu ma chama o kum kon nana kuna fon ko ministre alere kon se masega ye kene kan aya ayere kon baranyo kon were kon blakana mi alebe buliko iri fondation ministre alere kon nana kana kene yere kon kale la client ko sebe ni mawe ni soja ani buani karama kon nana kene yere kon nana were kon udama ka fem yere kon e posi na faye jamana kon nana ani jamana dunga adamadiya were kon nana wo o la client ko sebe ayere kon kala ni soja ani buani karama bayani ma ko fotan ma ameto anga ministru oluga kuna fono kon nana ina fo jamana do oluye la nyene ke sigi ka fo oluye kon se fe o temelen ko fe ministère de la refondation ale kon ni dalaje bake bi dalaje mi kon nana ni ayre kon ni la nyene ke wala sa wuli ka jo o kon mesega ke choya mina femi yere to ko yuruku were kon ni dasigi be se ka o kon nana choya mina nyoko yere kon keneka refondation ministry ale kon ni ngani asigi ke ka femi yere kon ngani asigi ni ale be buliko stratégie nationale de lutte contre la corruption were kon ni fere munu yere kon tikela wala sa yuruku dasigi be se ka ke o kon nana choya mina o kon ni dalaje were kon ke bi Desember ko letan nani samba fla anum wan saba kon nana CCB bankela kene yere kon ni ale kon ni seba were kon kuntalenu ka di anga premier ministre folama Dr Choguel Kokala Maiga ale yere kon ni kuma chama munu ni ulu yere kon kela lazarakan were kon nana anga je ko lamenyo ko fe. Vous vous rappelez pendant les grandes manifestations du 5 juin 2020, j'allais dire jusqu'au 24 mai 2021, le jour de la rectification de la transition. Les Maliens ont demandé un certain nombre de choses que beaucoup oublient. Premièrement, la sécurité. Deuxièmement, la lutte contre la corruption et l'impunité. Troisièmement, il faut faire des élections transparentes. Il faut donc mettre un organe indépendant pour que les résultats ne soient pas contestés à la fin des élections par ceux qui perdront. La lutte contre la corruption dans notre pays, tous les régimes l'ont essayé à leur façon. Et c'est pourquoi le ministre de la Refondation
à essayer de tirer les leçons de notre passé. Parce que si on vient comme ça, lutte contre la corruption, c'est à la mort, on a entendu ici les gens, André Corolin fait faux bras. On veut du nouveau, mais au lieu d'avoir du nouveau là, les gens ont sophistiqué les techniques de corruption. On a pris des lois, mais ceux qui les prennent savent comment les contourner. Donc la corruption s'est généralisée, elle a désarticulé toute notre société, même l'outil de défense. Saka janye ale yɛrɛ kɔni fari u ta ko fɔlɔ o yɛrɛ kɔni daminɛna bi ba maliba o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faba kɔnɔna na bamakɔkaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni fari o yɛrɛ kɔni bɛ ka sigi kun min kama o de ye maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen don bagan ladon o yɛrɛ kɔni koɲɛw ma walasa baganw ladonni o bɛ se ka lakile cogoya min na. Kɛlɛ o ye maa minnu bɔ u dagayɔrɔ la ka na kɛ déplacé interne ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔla Bandiagara kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ye kalo kelen o yɛrɛ kɔni nafama sɔrɔ kalo kelen nafama min ni formation o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ olu kun ko olu yɛrɛ kɔni ladege safinɛ dilan cogo ɲuman na. An ka jamana kɔrɔya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ Kidali marabolo ɲɛmɔgɔ kura ni o yɛrɛ kɔni ye Kidali gouverneur ye n'ale bɛ wele ko général Elhaji Gamu kunnafoniyaw olu bɔla ka yira k'a fɔ ko kunu arabadon décembre kalo tile 13 san 2023 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni ka pankuru o yɛrɛ kɔni donna Kidali dugu kɔnɔna na bi ni a yɛrɛ kɔni kun bilasiralen don ni a ka marabolo ɲɛmaa caman ye o hukumu kɔnɔna na Kidali dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla nisɔndiya ani bonya ni karama ye ka général Elhaji Gamu ka ale yɛrɛ kɔni kunbɛn. Ayirala k'a fɔ kari dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka a kun bɔ dire k'a kun da Bamakɔ kan ko ale yɛrɛ kɔni ko banbagaci olu yɛrɛ kɔni binna olu yɛrɛ kɔni ka kari o yɛrɛ kan Bamada ale ni Ɲoro o yɛrɛ kɔni furancɛ la kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ binganni wale o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko masi o yɛrɛ kɔni ma bɔ n'a ni na ko nka ko u yɛrɛ kɔni ye mobili kɔnɔ mɔgɔ ninnu ko olu yɛrɛ kɔni bolola fɛn minnu ni olu bɛ se ka wari ladon u kun ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ minɛ u la ni wagati kelen in kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale olu yɛrɛ kɔni kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni ɲɔ o ɲɛlen don kosɛbɛ. Bajankarakaw olu fɛ yen nɔ tarata don décembre kalo tile 12 san 2023 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko cɛ saba ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na binganni wale dɔ la binganni wale min ni olu yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn ni o yɛrɛ kɔni yɛrɛ la banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ka fɛn cɛjugu minnu bɛ don dugukolo jukɔrɔ olu yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ muso kelen yɛrɛ ko o yɛrɛ kɔni jogila kunnafoniya dɔ olu y'a yira k'a fɔ ko cɛlaka dɔ ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto la ko olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka sigana ko o don olu la kosɛbɛ dɔw yɛrɛ kɔni kɛla ka kunnafoniya ko o yira k'a fɔ ko banbagaciw ko nin ye olu yɛrɛ kɔni de ka waleyaw ye dugukolo jukɔrɔ walasa maaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔnɛ u ni na cogoya min na an bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi. An bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bɛnɛ a yirala k'a fɔ bɛnɛkaw olu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛcɛ fila ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ patiri la u ka marabolo o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la moto la kunnafoniya o y'a yira k'a fɔ ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ye binganni wale ta ka ɲɛsin ni fanga tigilamɔgɔ ninnu ma ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na décembre kalo tile 12 kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bɔla Bɛnɛ ale yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni yɔrɔ. Ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoniya maa minnu olu ka foli b'an bolo o de ye Amidu Gindo ye Amidu Gindo ale yɛrɛ kɔni ye tigɛtigɛ feerelaba ye an lamɛnbagaba don an ka foli belebeleba a b'a yɔrɔ yan nɔ fɔ Côte d'Ivoire ale yɛrɛ ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don tigɛtigɛ cɛɲumanw olu yɛrɛ de kɔni feereli ma a y'a yira k'a fɔ ale ka baara bɛnnen don tigɛtigɛ ma ni e maa o maa i mago bɛ tigɛtigɛ la Côte d'Ivoire kɔnɔna a n'a lamini Côte d'Ivoire kɔ ka na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na ale ka tigɛtigɛ a yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa fɔ yen nɔ ni e mɔgɔ mago bɛ tigɛtigɛ cɛɲuman na i k'i kun da Amidu Gindo kan ale sigiyɔrɔ o yɛrɛ kɔni bɛnnen Côte d'Ivoire sugu belebeleba in kɔnɔna ma an bɛ foli belebeleba kan ye ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo Amidu Gindo tɔgɔ la ka ani ce kanu nɔ halisa Ala ka kanu to o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ foli belebeleba an b'o di Musa Jara ma yan nɔ fɔ Sénégalikaw fɛ yen nɔ foli belebeleba o ye Musa Jara ani a ka denbaya ta ye ka Sénégali bɛɛ lajɛlen ko o fo Musa Jara tɔgɔ la ko ani ce kanu na Ala ka kanu to ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ u ka lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka baarakɛtaw olu ka lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.